Aunichi oni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye araba ye août kalo tile 20 san 2025 aw ka don kibaru ni y'o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carilen ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Aka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ tarata tɛmɛnen août kalo tile 19 san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko nin don kofɔlen sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ k'a ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka dagasigiyɔrɔ min bɛ Farabugu ale ni Birikiwele mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni taara attaqué kɛ ne ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen fila ninnu ma. Alamisa tɛmɛnen août kalo tile 14 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni na kabini samiya yɛrɛ kɔni daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bila minnu yɛrɛ kɔni bɔra o kɔnɔna na an ka comité ma ninnu u b'u da sigi u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ani u ye fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka nin kojugu ninnu yɛrɛ kɔni bali u ye u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye u ka nin ɲɔgɔn ye sen fɛ. Sibiri tɛmɛnen août kalo tile 16 suni ka don kare kɔnɔna na août kalo tile 17 san 2025 bisi dɔ ni ale STM compagnie maaw yɛrɛ de kɔni tɛ ni bisi kofɔlen ale yɛrɛ kɔni binna Fleuve Zoo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Benin jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na bisi bin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa caman de bɔnɛ ani na Benin jamana kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi République démocratique du Congo ale ni M23 rebelle maaw yɛrɛ kɔni k'olu ma se ka ɲɛ ko yɛrɛ kɔni na ka d'a kan juillet kalo tile 18 tɛmɛnen san 2025 RDC autorités ale ni M23 rebelle maaw yɛrɛ kɔni ye u bolonɔ bila déclaration de principe dɔ yɛrɛ kɔni na Qatar jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na déclaration de principe min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn dɔw tun bɛ yen o tun kan ka o labato yɛrɛ kɔni ni o de ye ko kalo kelen kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o si man kan tɛ ka attaque kɛ ni ka ɲɛsin mansin yɛrɛ kɔni ma nka o ko yɛrɛ kɔni kalo kelen sera tɛnɛn tɛmɛnen de août kalo tile 18 san 2025 min ye M23 rebelle ale ni RDC autorités u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ma se ka bɛnkan sɔrɔ ka d'a kan ko kalo kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na caman yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ka fɛn ninnu yɛrɛ kɔni violer. Dɔw tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Nations Unies maaw olu ye rapport dɔ bɔ rapport min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ denmisɛnninw ale ni kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko rapport kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu ye o labɛn ni o ye Nations Unies ka maaw yɛrɛ kɔni k'u ye nkalon caman yɛrɛ kɔni ta ne ka o da Burkina Faso ka autorités ni finitigiw yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Burkina Faso ka gouvernement ka porte-parole ale kɔni bɛ bɔ tɛnɛn tɛmɛnen août kalo tile 18 san 2025 ko ONU maaw ka coordinatrice résidente ni o ye Madame Carole Fleur yɛrɛ kɔni k'u ye nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛ persona non grata yɛrɛ kɔni ni o ye maa ye ni yamaruya tɛ min yɛrɛ kɔni bolo bilen ni ka na Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ko rapport in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa kofɔlen ale sen donna o labɛnni baaraw yɛrɛ kɔnɔna na ko rapport in kɔnɔna yɛrɛ kɔni fɔlen don nkalon de la ni ka ɲɛsin Burkina Faso autorité maaw ma. Tɛnɛn tɛmɛnen août kalo tile 18 san 2025 Donald Trump ale ni dirigeant européen fo ka taa se Volodymyr Zelensky ni o ye Ukraine jamana ɲɛmaa ani ninnu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni k'u kɛnkun de walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la Russie ale ni Ukraine ka kɛlɛbanko yɛrɛ kɔnɔna na kuma minnu bɔra ni maa ninnu ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛna da se olu ma ni ka olu ɲɛfɔ aw ye don kibaru in kɔnɔna na ni kunnafoniba nin de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. Tarata tɛmɛnen août kalo tile 19 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko nin don kofɔlen sɔgɔmada fɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 ka sanga ni miniti 20 yɛrɛ kɔni ko Bamaciwale maaw taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ka dagasigiyɔrɔ fila ma ni o ye Farabugu ale ni Birikiwele yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali état-major général des armées ale ye communiqué min yɛrɛ kɔni kɛ ni ko ɲɛ kan a tɛ walawalali kɛ jamana kɔnɔdenw ye ko ɲɛ kan bila min bɔra la ale ni maa minnu ye nin attaque yɛrɛ kɔni kɛ état-major a t'olu si yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ nka kɔni b'a perepere latigɛ communiqué in kɔnɔna na ko wagati nataw yɛrɛ kɔnɔna na a bɛna na ni walawalali ye nin kunnafoniya in yɛrɛ kɔni kan cogo min jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka o faamuya ni min ye an ka état-major général des armées ni ale yɛrɛ kɔni bɔra ka kuma nin ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan ni kunnafoniya minnu bɔra o la an bɛ sigi ko kura ye ni ka na olu da o tulo kan.
Aka samba fila ani muwa anduru samia yere kon biga ke samia yi mi kon biga na ni cheni be aka mali jamana konana abaga na nji wala ngata o fo na ni cheni yere kon jamana kono do ka so ali ni jamana kono do yere konna aka mali comité interministériel de gestion des crises ma yere kon ka donner labauna mi charila hotkalo kleta anan tamene samba fila ni muwa anduru holu kon ya ira ka fo ko samia yere kon konna ko ji wala ngata ka bisaba ani kele yere de kon yera ni o ka bisaba ani kele yere konna ko ka durube o dabora ka ba pernila ko fien bachi yere kon ka nani ne fena yera aka mali jamana konna na kabini samia yere kon damne na foka na zambe wakati ne na fokopi ko wale yere kon kera sabu ni ka mamu ani kele ne bone ani na ka ba bisaba hani saba juki ka cheni do so kemena ni bi kono to andurula wale mi toro se ma ba kono to ni keme hani biduru anduru de ma comité interministériel de gestion des crises ma yere kon ka korofola ko aka jamana jiko la hala yere kon ame wakati ne na foka bi ka be jorona ko baw ko na bora fleuve bani yere kon na ko fleuve Niger hala ni fleuve Senegal yere kon olu ye ji aka do soro ame wakati ne na foko bi ni kun ya san saba o madeli ko nyona ji yere kon soro ko manatali ale ni selenge baraju yere kon be ga fa ina fokorle ube fa chuga mina ko nga hanka mali autorité olu yere kon be alerti la kada ka be sega ka yere kon jibna na cha baraju ko folin yere kon na foka na foka na cheni yere kon do baraju la wara de kon kama autorité be alerti la me wakati ne na fa wobi ko jiw yere kon lablali ko baka contrôler ko sebe anka mali autorité yere kon fe wala sa akon kanana take problème yere kon kana jiw cha yero la foka na ke sabi ka cheni do jamana kono don kuna comité man yere kon ka nyoy se fe obe kuma ka mali gouvernement yere kon tola ubu ka kon relance yere kon ke ni kanya shi ma yere kon somo ko mamuno ni turani jiwala ngata na ko ya ira ka fa ku ke me ni ka fere do yere kon place ka wala sa jiwala ngata ni yere kon cheni do mamuno kuna me wakati ne na foko bi ka sega o dembe o yere kon jugorma do ko yo ke anka jamana region chama yere kon na ni o do ye kulukulu nara kidal ale ni sa yere region ni ko anka mali autorité yere kon ta jugorma do munu ke ni kanya shi ho somo yere kon ma cheni do na munu yere kon kuna ko jugorma do fe yere kon bi tali ni cheni yere kon dura mamunu ka so yere kon ka ferlati ne ka ulu labo intilara wala sa ka se oni kisi ni cheni do na mamunu yere kon ka so la nu sera ka ulu yere kon labo ka ferlati ne ka ulu bo o yere na telala wala sa menasi yere kon ka na bi o kambli dumini haleni ni mawo yere kon ka so chena ho mo be se fe munu ma telia yere kon na anka mali autorité we o bela jele yere kon di umame wakati ne na fako bi wala sa ka siga o man yere kon jogor maloni wakati gelen kon nana ko wala sa anka mali autorité yere kon ka siga hula ben kanini ona kilizi yere kon gele o kemene ka fere do yere kon blasenka ni o do ye équipe do yere kon sigime senka wala sa ni chene yere kon dura jamana kono de ko sababu yere kon bo sana yere kon na o équipe yere kon biblitelia yere kon na ni kata de menu ke kanyeshi o demba ya numa ni chene do na ma yere kon kuna o mako be se mina folo mun yere kon ma anka mali autorité kemene ka o mina no labeni ka abla yere kon wala sani cheni yere kon kera do ukaseka telia katani o mina ni jona initiative moi citoyen ko rukum yere kon na hanka mali autorité yere kon kemenika hanka jamana shifina ka do yere kon franyonka hella ka foko man yere kon be ka bara yere kon ke ala kama yere di kon warte ka sara akunya yere kon na o shifina ka jekulu yere kon sigimbe wala sani cheni yere kon dona mawo yere kon kuna ulube telia jona ni kata demedoke o man nyani sapeur pompier mauna mache ko fena temele ko fe hanka mali autorité lu kon bega campagne de sensibilisation yere kon ke hanka jamana bollo sro yere kon ka wala sa ka sega jamana kono do la kuna funya sanga ani wakati ko wala sa anga sega ayere kon ni kisi ni kon yere kon ma mi hanka mali autorité olu kon be avertissement yere kon lati sanga ani wakati o avertissement yere kon bi talike koni jiwala ngata mbe yoro mun yere kon na mashi kana na kariya ka fo kibeta o yoro ko folen na mi sambe kana kika fere bela jinere kon lati ikana ta i dogo yiri yere kon korola la mi yiri kika o eviter to ko suga bela jilena koni somne ka yoro yere kon na ka fo ka bi ka ke menasi ima yere kon hanka mali autorité yere kon be no ko kande ga juru sira yere kon fene bi kika fere lati ni ka o wele tele yere kon na wala sa o wasega na fere lati i chugumi inika demeo ni yere kon mesiga kisi ko sanga ani wakati hanka sogole yere kon to hanka mali meteo ma yere kon ka bollo soro yere kon na chugumi ni alerte yere kon blala amese ka bo akala majona ni o yere kon gera hambe ferlati yere kon ni ka ananga demeo bela jile yere kon ni kisi ka an yere kon blala kana kon nana kon be wakati ne na foko bi ni nyona kirizi ni yere kon na ka jamana kon dum bela jile yere kon ka farnyonka anga précaution bela jile yere kon ta wala sa ni na samia yere kon akana na sega toro do jamana kono do shikuna
bara de kɔni an bɛ laɲini kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko mesure de sécurité fɛn fɛn yɛrɛ kɔni fɔra an ka Mali autorités fɛ walasa an ka se ka nin kisi nin ko nin yɛrɛ kɔni ma k'an ka fɛɛrɛ latigɛ an k'o mesure de sécurité nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labaara. An ka Mali premier ministre kɔrɔ ni o ye Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni ni tɛnɛ tɛmɛnen août kalo tile 18 san 2025 ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka cour suprême maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ a ka koɲɛ dɔw yɛrɛ kɔni na. An ye kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko kunu tarata août kalo tile 19 san 2025 commandant de dépôt yɛrɛ kɔni dara Choguel Kokala Mayiga kan ni ka taa a datugu ka so yɛrɛ kɔni na. Hakilina jiginna affaire ko min yɛrɛ kɔni bɛ Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni kun kan o bɛ tali kɛ k'a bisigalen don k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔ k'ale ye foroba nafolo yɛrɛ de kɔni détourné o ko olu kun yɛrɛ de kɔni k'a la min ye an ka premier ministre kɔrɔ affaire kun yɛrɛ kɔni bɛ ale kun kɔrɔ nka ko autorités yɛrɛ kɔni mandat de dépôt da ale ka tarata tɛmɛnen août kalo tile 19 san 2025 ni k'a datugu yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni kunnafoniya wɛrɛ ye nin ko ɲɛ kan an tɛ fɛn dɔn o yɛrɛ kɔni na nka don n'a nataw la min ye Choguel Kokala Mayiga ka avocat ye ale kɔni bɛ bɔ ni ka kuma a ko ɲɛ kan ni ale ye ɲɛfɔli min kɛ an bɛ sigi ko kura ye ne ka na olu fana ɲɛfɔ aw ye. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Benin jamana kɔnɔna na. Sibiri tɛmɛnen août kalo tile 16 su ni ka don kari kɔnɔna na août kalo tile 17 yɛrɛ kɔni accident jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Benin jamana kɔnɔna na accident min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa caman bɔnɛ a nin na ko bisi dɔ n'ale yɛrɛ kɔni STM compagnie maaw yɛrɛ de kɔni tɛ nin bisi kofɔlen yɛrɛ kɔni ko ka ale yɛrɛ kɔni to pont yɛrɛ kɔni sanfɛ k'a bɛna fɔ bisi yɛrɛ kɔni contrôle tilala chauffeur yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni bisi kofɔlen ale kɔni binna fleuve zoo kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bi Benin jamana de kɔnɔna na ko bisi yɛrɛ kɔni binni ba kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ale ni ka maa caman fɛnɛ jogin Benin jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Benin ka assemblée nationale président ni o ye Louise Vlavonu yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka kuma nin ko ɲɛ kan a yira k'a fɔ ko kabini Benin autorité maaw yɛrɛ kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko bisi ni mɔgɔw yɛrɛ kɔni binna ji kɔnɔna na ko Benin secours yɛrɛ kɔni wulila teliya la walasa ka se ka taa dɛmɛ yɛrɛ kɔni don maa ninnu ma ko kari tɛmɛnen août kalo tile 17 san 2025 ɲinini minnu yɛrɛ kɔni kɛra o kɛra sababu ye n'u taara bɔ su 23 yɛrɛ kɔni kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 19 olu kɔni tunnen don nin ko la fɔlɔ wa u kɔni ta yɔrɔ ma dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ali n'a sɔrɔ maa caman yɛrɛ kɔni dalen t'a la k'a fɔ k'u bɛna na maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni bɔ ji in kɔnɔna na k'a sɔrɔ o kɔni ɲɛnɛma yɛrɛ kɔni don ko nka o n'a ta o ta yɛrɛ kɔni Benin autorité ma olu bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ n'a halisa ka ɲininiw yɛrɛ kɔni kɛ ji kɔnɔna na walasa maa minnu yɛrɛ kɔni tun na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka fɛɛrɛ latigɛ ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni ye Benin ka assemblée nationale président ale kɔni ka kumaw kɔnɔna na a b'a ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin maa somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma minnu dusuma kasira an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a sababu bɔ bisi yɛrɛ kɔni binni na ji kɔnɔna na wa a b'a ka condoléance fɛnɛ kɛ ni ka ɲɛsin maaw ma minnu somɔgɔw ma ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an fɛnɛ bɛ an ka condoléance yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin famille ma minnu ka maaw yɛrɛ kɔni ni tora nin na an b'an ka condoléance yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ni ka ɲɛsin Benin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na kɛlɛban sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kun tɛmɛna République démocratique du Congo ale ni M23 rebelles maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ni o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ tɛnɛ tɛmɛnen août kalo tile 18 san 2025 ko RDC ale ni M23 rebelles maaw k'u si ma se ka nin bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔnafɛnw yɛrɛ kɔni labato hakilina jiginna juillet kalo tile 18 tɛmɛnen san 2025 République démocratique du Congo ale ni M23 rebelles maaw yɛrɛ kɔni u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la Qatar jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni u bolonɔ bila o sɛbɛn min na o kun ye déclaration des principes ye déclaration des principes min yɛrɛ kɔni kun kan ka cɛ ni négociation tɛmɛnen de ye jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ la walasa dan bɛ se ka kari kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna RDC jamana kɔnɔna na o déclaration des principes yɛrɛ kɔni labɛnni baaraw yɛrɛ kɔnɔna a médiation kɛra Qatar maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ko nka a b'i n'a fɔ ni déclaration des principes yɛrɛ kɔni ma se ka kɛ sababu ye ni ka bɛn yɛrɛ kɔni sabati jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan u kun bɛnnen don a kan k'a fɔ ko kalo kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na M23 rebelles ale ni République démocratique du Congo maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛna na négociation tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la walasa ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka kɛlɛ in na tile damadɔ ɲani kalo kelen yɛrɛ kɔni ka dafa M23 rebelles maaw
olu kun bɛ ka RDC autorités ɲanki kosɛbɛ ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na CCLFM ko kan ka tɛmɛ RDC ale ni M23 rebelle ma yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko RDC autorités ma o bɛnkan yɛrɛ kɔni bato. Laurence Kanuyaka ni ale de M23 rebelle ma yɛrɛ kɔni ka jɛkulu porte-parole ye. Ale y'a yira k'a fɔ ko République démocratique du Congo ka finitigiw k'alisa u bɛ ka continuer u ka attaque ninnu yɛrɛ kɔni fɛ ko u bɛ ka o yɛrɛ kɔni kɛ k'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ la o bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna na kun yiralen dɔ k'a fɔ ko M23 rebelle ale ni RDC autorité ma k'u si kana na attaque kɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma kalo kelen in kɔnɔna na. République démocratique du Congo autorité fɛnɛ ka fanfɛla la sanga ani wagati olu bɛ M23 rebelle ma yɛrɛ kɔni accusé ko u bɛ ka continuer u ka attaque ninnu fɛ Nord Kivu ale ni Sud Kivu province yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Qatar ka responsable dɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko hali n'a sɔrɔ yɛrɛ kɔni a bɛ i n'a fɔ M23 rebelle ale ni RDC ma yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko cogoya yɛrɛ kɔni maɲi ko M23 rebelle ma ni République démocratique du Congo autorité ma bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini de halisa u ka continuer négociation yɛrɛ kɔni fɛ walasa dankari kɛlɛ in na. Nka jateminɛw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ninnu kun ye bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko u fila si ma se ka bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni labato ka d'a kan RDC sanga ani wagati ale bɛ M23 rebelle ma ɲanki k'u bɛ ka continuer u ka attaquew fɛ M23 rebelle ma yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ RDC autorité yɛrɛ kɔni ɲanki k'alisa olu fɛnɛ bɛ ka continuer u ka attaque in senfɛ nka bɛɛ lajɛlen jigi dalen don a kan k'a fɔ ko jɛkulu fila ninnu k'u bɛna fɛɛrɛ latigɛ walasa ka se ka bɛnkan sɔrɔ u ka nin kɛlɛ in na cogo min dan bɛ se ka kari san caman mɔgɔ faga ni ɲaniw yɛrɛ kɔnɔna RDC jamana kɔnɔna na. Don tɛmɛnenw na Nations Unies maaw yɛrɛ kɔni rapport dɔ cari Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kan rapport min yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ ko denmisɛnninw ale ni kɛlɛ min bɛ sen na Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o rapport ko in yɛrɛ de kɔni senfɛ min ye Burkina autorité maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ jaabiba kɛ ni ka ɲɛsin Nations Unies maaw yɛrɛ kɔni ma. Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko rapport in yɛrɛ kɔni kɔnɔna falen don nkalonjuguw dɔrɔn de la ko a rapport in yɛrɛ kɔni Nations Unies maaw ye a kɛ k'a sɔrɔ u ma a laɲini yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ o ko kun yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni ye décision ta ni ka Nations Unies maaw ka coordinatrice résidente ni o ye Madame Carole Fleur yɛrɛ kɔni o ye décision ta ni ka nin ma kofɔlen gɛn ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka tila k'a kɛ persona non grata ni o ye maa ye ni yamaruya tɛ min yɛrɛ kɔni bolo bilen ni ka na Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Nations Unies maaw yɛrɛ kɔni ka nin rapport in carilen Burkina Faso autorité maaw ye jaabi kɛ ni ka ɲɛsin a ma tɛnɛn tɛmɛnen de kalo tile 18 san 2025 Burkina Faso ye jaabi kɛ a ma communiqué la communiqué min kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko Nations Unies maaw ka coordinatrice yɛrɛ kɔni ye nin rapport min yɛrɛ kɔni cari k'a ye rapport in yɛrɛ kɔni kɛ ni kɔnɔna juguya de ye ni ka ɲɛsin Burkina Faso ka institution bɛɛ lajɛlen ma ko a rapport in labɛnni baaraw yɛrɛ kɔnɔna na Nations Unies kama u ma Burkina autorités la kunnafoniya u ma Burkina autorité maaw yɛrɛ kɔni sen don rapport in dilanni baaraw yɛrɛ kɔnɔna na ko a rapport in labɛnni baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye jaabi minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko la k'u ma Burkina Faso autorité maaw la kunnafoniya o la tile kelen da kelen. Nations Unies ka maaw yɛrɛ kɔni ye nin rapport min yɛrɛ kɔni cari rapport in yɛrɛ kɔni bɛ kuma sujet sensible yɛrɛ de kɔni kan ni o dɔw ye lakanako ale ni Nations Unies maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kɛlɛ bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko binkani wale bɛ ka taa ni ka ɲɛsin denmisɛnninw ma Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Burkina autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko rapport in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛ ka kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ k'a sɔrɔ dalu kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ u bolo kuma minnu na ko ni rapport in yɛrɛ kɔni ta ni k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ ka fili banbaci wale maaw ale ni Burkina Faso finitigiw la. Burkina gouvernement maaw ka kɔrɔfɔ la ko rapport in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dalu kɛrɛnkɛrɛnnen foyi tɛ yen k'u bɛ se ka u sinsin min kan k'a fɔ k'u bɛ ka min fɔ k'o ye tiɲɛ ko Nations Unies maaw ka nin rapport in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ ka accusation minnu kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso maaw yɛrɛ kɔni ma ko sɛgɛsɛgɛli baara foyi ma kɛ décision foyi ma bɔ kiriko maaw yɔrɔ la min kun bɛ se k'a yira k'a fɔ ko Nations Unies maaw bɛ ka kuma min fɔ u ka rapport in kɔnɔna na ko o ye tiɲɛ. Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ONU maaw yɛrɛ kɔni ka coordinatrice résidente ni o ye Madame Carole Fleur yɛrɛ kɔni ko rapport in labɛnni baara yɛrɛ kɔnɔna na ko a sen donna o la wa jɔda bɛ o ko in na ko yɛrɛ de kɔni na Burkina Faso ma olu kɔni bɛ a décider ni ka Madame Carole Fleur k'ale kɔni kɛ persona non grata ni o ye maa ye min yɛrɛ kɔni tɛ bisimila Burkina Faso jamana kɔnɔna na bilen wa yamaruya foyi yɛrɛ kɔni tɛ a bolo ni ka na ni jamana in kɔnɔna na. Burkina autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Madame Carole Fleur yɛrɛ kɔni ko o ye maa ye olu tɛ se ka u ka danaya da min ka bilen yɛrɛ kɔni wa olu yɛrɛ kɔni bolo maa tɛ olu ni min bɛ se ka kuma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la
la kɔrde kɔnna olu yɛrɛ kɔni ti fɛ ni ma kofɔlen kana olu ka jamana kɔnna na bile k'a bɛ n'a fɔ k'a bɛ Nations Unies maaw yɛrɛ kɔni représenter ka da kan k'olu ka danaya tɛ se ka boli ni ma in ka mili Burkina maaw ka kɔrɔfɔ la k'ali n'a sɔrɔ u ye nin décision yɛrɛ kɔni ta Nations Unies maaw k'a dɔn k'a fɔ k'alisa olu Burkina Faso a ka di olu ye u ka continuer n'u ka jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni ka da kan Nations Unies maaw hakilina yɛrɛ kɔni ko Burkina Faso bɛ taga o sira in yɛrɛ kɔni fɛ ko nka min ye Madame Carole Fleur yɛrɛ kɔni ko o ta de kuma t'a la bilen Burkina gouvernement y'a yira k'a fɔ k'u pɛrɛnnen don ni ka baara yɛrɛ kɔni continuer o ni maaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko nka o baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ fɛ u ni ka représentant wɛrɛw bila ka na olu ka jamana kɔnɔna na minnu ye représentant ye n'u cɛsirilen yɛrɛ kɔni don ka jɛɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Burkina Faso maaw ni ɲɔgɔn cɛ la jɛɲɔgɔnya jɛlen hali ni jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ tilennenya kan yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ aw la kunnafoniya ko min ye Madame Carole Fleur yɛrɛ kɔni k'ale ye persona non grata yɛrɛ kɔni ni o ye maa ye min tɛ bisimila Burkina Faso jamana kɔnɔna na bilen wa yamaruya foyi yɛrɛ kɔni t'a bolo n'a ka se nin jamana kofɔlen in kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen août kalo tile 18 san 2025 Volodymyr Zelensky ni o ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye ale ni dirigeant européen dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na yɔrɔ min na o ni Donald Trump yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛko lahalaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu sen donna ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔnɔna ni o ye Volodymyr Zelensky ale ni dirigeant européen yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛn don août kalo tile 18 san 2025 ko o kɛra donba yɛrɛ kɔni olu bolo ko wa u ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ye jaabi ɲumanba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ a la jaabi min ye u lawasa kosɛbɛ dirigeant européen minnu kun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛ yɔrɔ in na o dɔw yɛrɛ kɔni ye France président n'o ye Emmanuel Macron ale kun bɛ yen Allemagne chancelier ni o ye Friedrich Merz u fana kun bɛ yen Keir Starmer ale kun bɛ yen fo ka taa se Union européenne ka commission présidentielle yɛrɛ kɔni ma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛ yɔrɔ in na ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ u da taara se fɛn dɔ yɛrɛ kɔni ma ni o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni Volodymyr Zelensky ale ni Vladimir Putin ni o ye Russie ale ni Ukraine jamana ɲɛmaa ye ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni labɛn ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛla ma u da sera o kumaw fɛnɛ ma u da selen o kuma yɛrɛ kɔni ma min ye Donald Trump ye kuma ɲɔgɔnya tɛmɛna ale ni Vladimir Putin yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la téléphone yɛrɛ kɔni na o kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni senfɛ Vladimir Putin ale kɔni sɔnna ma ko don nataw yɛrɛ kɔni na ko ani Volodymyr Zelensky ka ɲɔgɔn ye kɛ ko ni ko yɛrɛ kɔni taara u tagabolo yɛrɛ kɔni na Vladimir Putin ale ni Volodymyr Zelensky olu kɔni kan ka ɲɔgɔn ye dɔgɔkun fila nata in kɔnɔnaw yɛrɛ de kɔni na laseli yɛrɛ kɔni kɛlen ko fɛɛrɛ bɛna latigɛ cogo min Ukraine jamana ɲɛmaa ni Russie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye min Ukraine jamana ɲɛmaa ye ni o ye Volodymyr Zelensky ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale Volodymyr Zelensky ni Vladimir Putin yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye ko la k'a bɛ se ka kɛ ko in yɛrɛ kɔni nana kɛ teliya la ko nka walasa o yɛrɛ kɔni ka kɛ ko fo Russie ale ni Ukraine u bɛɛ lajɛlen ka sɔn a ma yɛrɛ de kɔni u ka ɲɔgɔn ye kɛ Allemagne chancelier ni o ye Friedrich Merz yɛrɛ kɔni ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Vladimir Putin ni Donald Trump ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ dɔgɔkun fila nata in kɔnɔna de la o kɔni tilalen ɲɔgɔn ye na min ye Emmanuel Macron ye n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko u ka ɲɔgɔn ye senfɛ k'u bɛn'a kan k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye fɔlɔ yɛrɛ kɔni o bɛ kɛ maa fila de ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Vladimir Putin ale ni Volodymyr Zelensky ye fɔlɔ ko ni o maa fila ninnu tilala u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na ko ɲɔgɔn ye wɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛ labɛn ni o la maa saba de sen bɛna don o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na ni o kɔni fɛnɛ banna ɲɔgɔn ye wɛrɛ fɛnɛ bɛna labɛn min na maa caman sen bɛna don o la ni o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na dirigeant européen olu fɛnɛ bɛ sigi tabali yɛrɛ kɔni sanfɛ walasa ka négociation yɛrɛ kɔni kɛ Donald Trump kɔni ka kɔrɔfɔ la ko yɔrɔ min Russie président ale ni Ukraine président yɛrɛ kɔni nana ɲɔgɔn ye kɛ ko o yɔrɔ ma dɔn fɔlɔ o bɛ ka hakili jagabɔ kɛ o ko ɲɛ kan fɔlɔ min Emmanuel Macron ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ka di olu kɔni ye Russie président ale ni Ukraine président ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ka kɛ Europe jamana dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko kɔni olu ka laɲiniba de wagati min Donald Trump ale ni dirigeant européen ni Ukraine jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na a ye u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni jɔ fɔlɔ ka da k'a ni Vladimir Putin yɛrɛ kɔni ma na téléphone na kuma na Donald Trump ni Vladimir Putin yɛrɛ kɔni tilalen téléphone na kuma na a seginnen ni ka na yɛrɛ kɔni a y'a da dirigeant européen ni Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni kulo kan ko Russie yɛrɛ kɔni sɔnna ma ko garantie de sécurité yɛrɛ kɔni ka da Ukraine kan ko wa Donald Trump yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko o ye fɛnba yɛrɛ kɔni u kan ka kuma min kan kosɛbɛ ko wa u ka nin négociation yɛrɛ kɔni ko la u bɛna na kuma o ko ɲɛ fɛnɛ kan Donald Trump ye walawalali kɛ garantie de sécurité ko in yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko garantie de sécurité bɛ se ka di Ukraine yɛrɛ kɔni ma dirigeant européen fɛ ko nka o ko yɛrɛ kɔni na États-Unis ale bɛ to o ko jateminɛniw la nka min kɔni Emmanuel Macron n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa ale kɔni ye kangarida kɛ ko in na a y'a yira k'a fɔ ko ni négociation yɛrɛ kɔni ma ɲɛ k'a bɛɛ binna ji yɛrɛ kɔni na
ko européen yɛrɛ kɔni fɛnɛ k'u labɛn ka sanction kuraw ta ka ɲɛsin Russie ma a ko la ko wa jɛyalen don olu dirigeant européen bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko min ye pression kɛlen Russie yɛrɛ kɔni kan ko bɛ continuer ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni continuera ko ni kɔni y'a ye k'a fɔ k'u ye pression jigin ka bɔ Russie yɛrɛ kɔni kan o b'a sɔrɔ Russie ale ni Ukraine yɛrɛ kɔni bɛnkan ni sɔrɔ ko in na ko n'o tɛ n'o yɛrɛ kɔni tɛ min européen hali sa olu bɛ continuer ni ka sanction ta Russie kama. Ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.